An bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye dɔgɔkun kelen ani seliba ka se kɔlɔsili y'a jira k'a fɔ ko saga olu sɔngɔ kɔni a gɛlɛyalen don kosɛbɛ. Mun de nana ni nin ye yaasa ka se ka faamuyali sɔrɔ a la? Mariam Kuyate ale wulila ka yalayala saga sugu kɔnɔna la Bamako. Mariam? A bɛ i n'a fɔ san o san seli ɲɛkɔrɔlaw la dɔ bɛ fara baganw sɔngɔ kan ka taa. Yan an bɛ Bamako sigida 4nan na Lafiyabugu Siabatere na o ye bagan jagokɛyɔrɔ ye seli masurunyaw fɛ. Kabini sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 maaw kɔni bɛ taa ni ka seginw na ni yɔrɔ kofɔlen in na. Ale Timete tɛrɛmɛliw kɔ ale kɔni sela ka dɔ sɔrɔ. A ye prix mun fɔ bon prix in cayara kojugu. A bɛ joli? Ko 20 ni dɔ bɛ 23 dɔ bɛ 50 ni 4. E hakilinata y'o la sisan? Ne mun ye 50 kelen ne y'o ta mais kelen dɔ y'an bɛ bɔ o la kan a ko ma ko 24 n'a sɔnna 23 ma n b'o ta mais n'a ma sɔn ma a ka to yen. Omar Sidibe ale kɔni bɛ munumunu salo la a bɛ ɲini ka na heure 1 bɔ ɲɔgɔn bɔ. A kɔni ɲɛ b'a a ɲɛna saga la nka a poche kɔnɔna ta yamaruya o sanni na. A hakilina ye ka segin so ni kana a ɲamakala tugun tile 1 ka kɔn seli ɲɛ. Bon, on est doyen folo, on est discussion na. Wa bɛ ka 40 kɔ de fɔ. Ne bɛ 30 ni dɔɔnin na. A gɛlɛyala cogo o cogo maa dɔw fana ka yita la ko o tɛ saga sanni bali ka da kan ko fɛn min don a laɲininen don silamɛ diinɛ kɔnɔ. O kama Awa Fofana tɛrɛmɛliw kɔ ale sela ka 2 san. An ye ni saga 2 san ni 50 a ma bon yɛrɛ mais ɲinanta ninnu gɛlɛyara an bolo dɛ ne ba. O siratigɛ la an ye ɲininkali tegun saga feerelaw la yaasa ka faamuyali sɔrɔ saga sɔngɔ gɛlɛyali koɲɛw kan. Omar Diarra ale ye saga feerela ye Lafiyabugu Siabatere na. Bon, saga ma nɔgɔn a ka nɔgɔn parce que fɛn min bɛ wuli ni saga yɛrɛ gɛlɛya ye o da bɛ toroto kɔrɔnkolo la quoi. Bon, kɔrɔnkolo filɛ nin ye anw t'a sɔrɔ nɔgɔya la. Bon, saga yɛrɛ ɲina a tɛ yen o ye gɛlɛya dɔ fana ye. Saga de tɛ yen. Mun de nana n'o ye? Bon, mun nana n'o ye depuis salon tilema saga caman sara. O de nana n'o ye anw ka jati la parce que anw bɛ burusi kɔnɔ anw b'a kalama mɔgɔ mɔgɔ kan ka na ni saga 100 ye ɲina i ci ale kɛra saga 60 ye saga ko gɛlɛya fɛ. Saga feereyɔrɔw la danfaraba de bɛ saga sɔngɔw ni ɲɔgɔn cɛ Omar Diarra ka fɔ la. Bon, an bɛ yɔrɔ min na saga bɛ se ka daminɛ 20 na ka taa bila fɔ 65 70. Ça dépend mɔgɔ mɔgɔ bɛ na bɛɛ n'i ka moyen de bɛ na. Bon, client dɔw bɛ minnu fana bɛ k'a to yen ka dernière minute kɔnɔ olu ye yɛrɛ mago salaw de ye. Faut que i ka jateminɛ ni saga mara yɔrɔ bɛ sɔrɔ i fɛ i jija i k'i ka saga san. Sinon salon saga dɛsɛra ɲɛna ta bɛ juguya n'o ye an ka faamuya la. Ka kɛɲɛ ni hakilinata ninnu bɛɛ lajɛlen ye an b'aw ladɔnniya ka fɔ seliba o na ɲɛnamaya arabadon juin kalo tile 28. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Hali bi an bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye kunu duniya fan caman la duniya fan bɛɛ u ye tasibilali kɛ ka ɲɛsin kɛlɛ ɲɛbolibagaw ma. O hukumu kɔnɔna la an ye kɛlɛ ɲɛbolibaga dɔ sɔrɔ ni ale bɛ bɔ Chad jamana la mais ni wagati na sigilen bɛ Guilmé Cameroun a bɛ weleweleda kɛ an ka kumaw lamɛn. Je m'appelle Mamata Bakar, je suis réfugié ici au camp de Guilmé, venant du Cameroun. Ne tɔgɔ Mamata Bakar, ne ye mafolen de ye Guilmé yan ka bɔ Cameroun. Ne bɛ yan daga la sabula ne bolila kabila kelen in de ye ka bɔ fo Cameroun kana yan. Wa kɛlɛ min don a bɛ kabila 2 de ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye arabu ni musgum ye. Musgum. Ici yan ne bɛ se ka fɔ u y'an bisimila ko ɲuman bari kabini an nana an y'a kɔlɔsi mara jɛkulu mɔgɔw bɛ tun bɛ yan CRT ani wasadenw fana mɔgɔw tun nana u y'a labɛn labɛnni ko ɲuman na ne bolo ne kelen de nana ka da kan kɛlɛ daminɛna waati min ne ye somɔgɔw bila ye wa ne t'a dɔn somɔgɔw bɛ yɔrɔ min a bɛ tun bolila dɔw taara fan dɔ fɛ dɔw fana taara fan wɛrɛ fɛ ne yɛrɛ bolila a laban ne ye n yɛrɛ sɔrɔ yan kelen na wa somɔgɔw ɲɛnafin bɛ na u bɛ fan dɔ in fɛ nka ne bɛ se ka fɔ yan ka fisa ma ne ye ala deli kɛ o kɛra sababu ye baɲumankɛtɔn HCR y'an kɔlɔsi ani sena fana nga o bɛɛ n'a ta gɛlɛyaw dɔw kɔni b'an kan. Je me sens sauf que ma famille me manque mais je me sens mieux.
ne jigi bakan kow bena ɲa nga dɛsɛ caman b'an kan yan ni feerew be se ka sɔrɔ u la an be waati min tɛ baara la n'a mana bɔ ne be baara min kɛ baɲumankɛ tɔn na baɲumankɛ tɔn IAS min be yan wa ne be baara ko o de la awo baara dɔn an tɛ fɛn caman sɔrɔ a la nga a kɛku ɲɛ de an kana to sigile tan an b'an cɛsiri kɔni gwɛlɛya caman b'an kan yan daga la ala barikala kow daminɛ HCR ni PAM y'u seko kɛ an ye dɛmɛw sɔrɔ nka kalo fila laban minnu tɛmɛna ko gwɛlɛyara kosɛbɛ ka da kan an ma dɛmɛ sɔrɔ sanji kosɔn o ye kow gwɛlɛya aw yɛrɛ be se ka jate minɛ kan ɲi kɔnɔ sanji warankatalen bɛɛ fan bɛɛ wa an mako be dɛmɛ na tuguni kuma laban min bɛ n fɛ ne b'a ɲini Chad mara jɛkulu fɛ HCR ani baɲumankɛ tɔnw bɛɛ lajɛlen fɛ n'u bena yan tumaw dɔ la u be se ka na lajɛ gwɛlɛya minnu be mafɔlenw ka yan wa ne b'a fɛ kow ka yɛlɛma an ka nɔgɔya sɔrɔ wala ne fɛ daga in na feerew ka ɲini ka jisiraw labɔ walasa ji ka se ka woyo ka taa bari an be ji kɔnɔ yan wa an be ala barikada puisse couler normalement parce que nous sommes inondés carrément ici. Donc merci. Ali bi ni wagati na an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye an bɛ taga Senegal u ka fanga sinamatɔn ni o ye o ɲɛmɔgɔ Ousmane Sonko ale ka mɔgɔw u kɔni bɔra k'u ka laseli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ balawu mun ni ale gosira Senegal kan nin don dama tɛmɛnen na o wagati kelen fana na Senegal jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Macky Sall ale bɔra ka layidu ta ko a bɛna wulikajɔ kɛ yaasa bɛɛ fɛngɛ a bɛ se ka kolo gɛlɛya cogoya min na Mohamed Touré ale b'a lawalawala ye. Nin sɛbɛn nin ye 40 nin bɛ bɔ kɛnɛ kan juin kalo o tile 8 fanga fɛ n'a bɛ wele ko papier blanc dɔ bɔli kɔfɛ Dakar bɛ tiɲɛ ni yɔrɔ di min kɔnɔ ni fariya ko nin kan min kɛra Sonko kɛlɛbagaw jalakilenw kɔfɛ juin kalo tile fɔlɔ a jogo ɲuman ko la ni sɛbɛn jɛman nin min falen bɛ filiw ni galon na ye jalaki sɛbɛn ye min bɛ Ousmane Sonko kan ka sɔrɔ nin fariya nin bɛ tariku ni a bɛɛ kunkanko kɔrɔ jamanatigi Macky Sall o y'a jira kunnafonidila wasaden Birame Souleye Diop fɛ n'o ye PASTEF ka kunkan baaraba ye Monsieur Sonko ka politiki jɛkulu la o hakilina nin bɛ jatebɔ sɛbɛnnen dɔ di walasa ka dɛmɛ don k'a ko kelen faamuya o tɛ Monsieur Diop fɛ n'o ye Sonko tun tɛ yen lakanabagaw ye min bali a ka so Dakar a minɛna a ka fɔ la kabini mɛ kalo o tile 28 na o ɲagami nin kɛra sababu ye ka maa 30 faga minnu kɔnɔ 4 su ma dɔn fɔlɔ o mɔgɔ 100 sarala 80 ni kɔ fagara marifa cilenw fɛ mɔgɔ 157 joginna 15 fana fagara marifa cilen fɛ a y'o fɔ Monsieur Diop fɛ o fariya ko nin ye mɔgɔ 16 faga foroba la Macky Sall ye kunnafoni min di kunnafonidilaw ma ani Portugal jamanatigi Marcelo Rebelo de Souza ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ a y'a jira ko an bɛna taa fɛ an ka taamana ka ɲɛsi sɔrɔ yiriwali ma ani bɛɛjɛ fan ni hɔrɔnya sabatili Senegal jamana kɔnɔ ka sariya sunba bonya tiɲɛna ne bɛna taa fɛ k'a lajɛ ko Senegal ka to jɛmu fanga sariya kolo nafama la a y'o sinsin a kan ka sɔrɔ a ka fanga bɛ ka kɔrɔfɔ a ka jaabi la gɛlɛyaw ni ɲagami min ye jamana yɛrɛyɛrɛ juin kalo daminɛ na. An balimaw an b'aw hakili jigin k'a fɔ a bɛ kan ka Mali kura de lajɛ nin wagatinin na an bɛ sɔrɔ 102 FM kan ni bɛ Bamako Gao 106.1 FM Tombouctou 90.3 FM Burkina Faso an bɛ sɔrɔ 102.4 FM kan Abidjan an bɛ sɔrɔ 99.FM kan nin wagati na an bɛ tɛmɛ ni duniya kibaruya tɔw ye an bɛ taga nin wagati na Congo u ka fanga sina ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni o ye Augustin Matata ale ye kɔrɔmatigɛli kɛ arabadenw ka yira k'a fɔ ko a bɛ komi waleyaw kɔni talen don yaasa ale bɛ se ka sen bɔ jamana ɲɛmɔgɔya la n'o kan ka kɛ République démocratique du Congo ni ale kan ka i kanbɔ jamanatigiya nɔfɛ ka da kan wulilen don a nɔfɛ tuguni sariya ka fɛn na bi ni sénateur don ani a kɛlen don k'i kanbɔ jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ kabi décembre kalo tile 20 Matata ale kɛra premier ministre ye ka daminɛ san 2012 fo ka taa se san 2016 ma u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ min tun bɛ ni o ye Joseph Kabila ni ale tora Congo kunna kabi san 2001 fo ka taga bila san 2019 novembre kalo la san 2020 u ka jamana ka foroba nafolo ni u b'a fɔ ma ko IGF ale tun y'a yira k'a fɔ ko $205 ni o bɔra $285 la ko u ka foroba waganden kɔnɔna la ko siga kɛlen don a kan wagati min na n'a tun fɔra ko a ka baara kɛ u ka
mara yɔrɔ min na a bɛ fɔ min ma ko parc agro-industriel ni ale bɛ Bukala Lonzo a sigalen don k'a fɔ a kun kan ka kɛ kilomɛtiri 250 ko o nafolo ninnu olu kɔni folonkɔtola a fɛ Matata a bilala nin koya in na k'a fɔ ko sika kɛlen don a kan ko a kɛlen don ale de bɛ sɔrɔ o yuruguyurugu la o kɔfɛ an bɛ taa Faransi a yirala k'a fɔ u ka kubeda ale kɔni ye sɛbɛnfura dɔ kɔni kɛ fu ye arabadon mun b'a yira k'a fɔ ko kiri min tun kan ka kɛ n'a bɛ fɔ ma ko non-lieu k'a sababuya kɛ ni Faransi sararasulakaw kun jalakilen don a la k'a fɔ ko u ma se ka wulikajɔ ɲɛnama kɛ fagali minnu kɛra Bisesero Rwanda juin san 1994 AFP ni kunnafoni sɔrɔ mɔgɔ dɔ ni ale bɛ nin koɲa kalama u ka cakɛda min bɛ yen ni ale bilalen don ka se ka nin kiiri koɲa in ka koɲa sɛgɛsɛgɛ ale y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in kɛra ka sababuya kɛ ko a segira tuguni kiirikɛlaw ma minnu kan ka nin koɲa in ka sɛgɛsɛgɛ ni u ka jalakiw la o ye k'a fɔ ko dankarilen don adamadenya hakɛw la o kɔfɛ tuguni nin ko kelen na an b'a ye k'a fɔ u ka association n'a bɛ wele ko Survie ani Ibuka ani Fédération internationale des droits de l'homme ani mɔgɔ wɛrɛ 6 ni olu kisira ka bɔ ni fagali senfɛ olu du kɛlen don ka Faransi ka jalaki ani u b'a fɔ min ma ko opération turquoise ani k'a fɔ ko a sen bɛ fagali jugu min kɛra Rwanda o de la k'a fɔ ko u ye fasojama mɔgɔw to u yɛrɛ ma tile 3 ni o ye Tutsilakaw ye kulu sanfɛla la Bisesero ni ale bɛ Rwanda ale tilebiyanfan na Ameriki an bɛ segi ka na yan ni o ye Elon Musk ni ale ye Tesla ani Twitter ɲɛmɔgɔ ye ye laseli kɛ ko a ka kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ bɛ sɔn ka taga nafolomugu dɔ don Inde jamana la ka d'a kan u ni Inde jamana fanga ɲɛmɔgɔ u ye ɲɔgɔn ye yan Narendra Modi ko o bɛ kan ka olu kɔni welewele k'u kana investissement kɛ Inde ko ni wagatinin na an bɛna lajɛ ni wagati ɲuman mun kan yasa an ka se ka wuli ka taga nin kɛ a y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko Inde ni kɛlen don ka tapi rouge bila kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔw fɛnɛ i n'a fɔ Google ani mɔgɔ wɛrɛw Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la balimaw hali bi an bɛ tɛmɛ ni duniya kibariyaw ye a yirala k'a fɔ ko Sudan jamana la ko kɛlɛ daminɛla kura ye tuguni tile 3 marifati lajɔlen kɔfɛ Sudan sararasulakaw an'u ka paramilitaire finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ Mohamed Touré ale bɛ nin ko fɛsɛfɛsɛ an ye Mohamed Faba sigibagaw kununa marifa cilenw fɛ ani kɛlɛ manganw sange damadɔ kɛlɛ banbali bannen kɔfɛ seerew y'o fɔ AFP ye Omdurman n'o ye dugu kɔrɔyanfan fɛ o de tun ye marifa cili ni kɛlɛ laɲini ye k'a sɔrɔ kɛlɛcɛw tun bɛ pan kɛrɛfɛ yɔrɔ wɛrɛw kan Sorasiw ka seereya dɔ y'o fɔ AFP ye arabadon ko Sorasiw ye bingani dabɔ Sorasi jɛkulu ka jɔyɔrɔw kan yen ka bɔnɛba lase kɛlɛ min bɛ Sorasi jɛkulu ni General Abdel Fattah al-Burhan ka ɲɛmɔgɔya la ani General Mohamed Hamdan Daglo ka Sorasi jɛkulu RSF ka Sorasi jɛkulu cɛ o ye Sudan bila nin gɛlɛyaba kɔnɔ seereya minnu bɛ ka kɛ kɛlɛcɛw ka so minɛni kan bingani ani tɔɲɔli wɛrɛw kan olu bɛ ka caya arabadon jamana kɔkan minisiriso ye FSR milisiw jalaki ko u ye bingani kɛ Pakistan jamana lasigiden so kan ani Algérie jamana lasigiden ka sigiyɔrɔ bingani Khartoum taratadon wula fɛ tasumaba dɔ binna kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔso la k'a sɔrɔ fan fila bɛ ka ɲɔgɔn jalaki ko u de y'a sababu kɛ mugu pɛrɛnta bɔnbu binna yen kabini avrikalo o tile 15nan kɛlɛw ye mɔgɔ 2,000 ni kɔ faga ka kɛɲɛ ni baɲumankɛtɔn ONG ACLID ka fɔ ye ani mɔgɔ 2,500,000 ni kɔ minnu bɔra u ka yɔrɔw la ani mɔgɔ gɛnɛw ka kɛɲɛ ni duniya kelenya ka fɔta ye
a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛ ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabale ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Malidenw miiriya ye mun de ye u ka jamana ka sariya sunba sigi kan ni a dasumusumuni kɛra faso jama fɛ ni y'a tile damadɔ ye. Yasa ka se ka jaabili sɔrɔ na Mariam Traoré ale ka bi gɛrɛn o sigira nin de kan a ye mun sɔrɔ an ka lamɛn. Mariam Mali ka sariya sunba yɛlɛmali kalata kɛra karidon juin kalo tile 18 Mali jamana fan bɛɛ ani ka fara malidenw kan minnu bɛ jamana kɔfɛ Mali ka lasigidenso kɔnɔ. Mali marabolo caman kɔnɔ ka fara sigidaw ani faba kɔnɔna kɔni kan kalata fanba kɛra basigi kɔnɔna la. Maliden minnu bɛ kɔfɛ olu fɛnɛ caman de ye gɛlɛya sɔrɔ ka se ka bɔ ka kalata. VOA Bambara ka bi gɛrɛn kɛnɛ kan an ye kuma di malidenw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Seereya minnu sɔrɔla a mɔgɔ kelen kelen bolo o de filɛ nin ye. Ne tɔgɔ Aminata Jakite ne sigiyɔrɔ bɛn ne bɛ Bayala ENA Bamakɔ yan nɔ. An b'an ka jamana taa ɲɛ de fɛ wala o de ka d'an ye. Jamana bɛ taa ɲɛ a sigilen bɛ sen kan. An ka taa ɲɛ yɛrɛ bɛ nin na. An ka nafa n'an ka fɛn a bɛɛ lajɛlen bɛ nin de la. Awɔ kɔrɔ to an ye aw yi ta parce que jamanaden bɛ fɛ ka bɔ nɔgɔ la de an tɛ fɛ ka segin kɔ tuguni. Muso jɔyɔrɔ dun a b'an ka jamana yɛrɛ taa ɲɛ a bɛ ko caman ɲɛnabɔ an ka kow la quoi. Wala Buguma an sigilen to an b'an ɲɛ yɛrɛ tɛ Buguma jugujɛ. Awɔ to an ye aw yi ta. An sɛgɛnna. Ne tɔgɔ Cheikhoumar Diko n bɛ kɛnyɛrɛye baara kɛ n yɛrɛ maintenant. Bon ne bɔra oui mun na parce que ça fait 30 ans qu'en 91 nous on était dans l'AIM an ye mouvement kɛ maintenant 26 mars kɛ an nana 91 constitution ye maintenant. Bon constitution maintenant les choses bɛ boli problème dɔw bɛ na mais i bɛ taa sɔrɔ prévoyalen tun tɛ constitution kɔnɔ. Bon fɛn caman nana ye Mali constitution in na depuis bi tɛ maintenant a posera régime caman tɛmɛna. Bon o n'a taabolo caman kama maintenant constitution in falenni maintenant wa wajibiyara jamana yɛrɛ kan. Constitution in fanba wa a kɛra maliyɛnw yɛrɛ de fɛ fɛnɛ. An ka laadalatigiw kun b'a la an ka ɲamakalaw kun b'a la an yɛrɛ ka mɔgɔ kalanniw kun b'a la bɛɛ ɲagamini ɲɔgɔn na maintenant olu de y'o sigi ka constitution sɛbɛn ka bɛn ni maliyɛnw ka hakilina ye. Ne tɔgɔ Habi Mayiga n sigiyɔrɔ bɛnnen don Garantigibugu Bamako. Tiɲɛ yɛrɛ la vote tɛmɛni ne ma se ka vote sabula sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ko ne bɛ vote Kucala de. Ne dun ka baarayɔrɔ bɛnnen bɛ Bamako de ma. Déplacement ma nɔgɔn ma o kama ma se ka vote. Wagati kun korona voyage ma nɔgɔn ni wagati ninnu na. Ni ne votera ne kun bɛ oui de ta pour que k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u ka se ka jamana in jɔ. Sirima Siribe ale ye maliden min sigilen don Washington na Ameriki jamana kan yan. Malidenw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ o ɲɛma don ale y'a yira k'a fɔ k'a ma se ka vote. A ye gɛlɛya minnu sɔrɔ o seereyaw filɛ. An ma se ka vote. An ma se ka vote pourquoi? Parce que yɛrɛ b'a dɔn ko ka biométrique ni ne yɛrɛ ka cas ye min ye ne tun bɛ Mali la ni fɛngɛ na donc ne tun ye demande kɛ donc o reçu bɛ ne bolo yan nɔ puisque ne ye Mali adresse de k'a la ne ma Ameriki adresse k'a la quoi. Musa Traoré Lansing mɔgɔ ninnu ale fana tun ye Ameriki adresse k'a t'a la quoi. En grosso modo on ma se ka voter quoi vraiment on ma se ka voter par procuration olu si ma ɲɛnabɔ quoi on kɔni ma voter dɛ. An ye min sɔrɔ bi gɛrɛn kɔnɔ k'a lase aw ma o de tun ye nin ye VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré. Ni wagati na an bɛ an ɲɛsin Burkina Faso ma bi duniya kɔnɔna la fɔli ale ɲɛnamayalen don ni o fɔli ka seli n'u k'a ma ko fête de la musique. Bobo Dioulasso a ɲɛnamayara cogo di? Halidu Ouedraogo ale ye mun sɔrɔ a koɲa la an ka lamɛn. An kɛlen ka bɔ Yaya Ouattara fɛ bi lon sugandilen ka di misigi ma an y'an senfa ka se musée de la musique la o min so ye Burkina Faso misigi kɔrɔlenko bi kɛ yɔrɔ min ani musicien caman bi ɲɔgɔn sɔrɔ o yɔrɔ la lon bɛɛ lajɛlen na. An sera ye an ye dɔw sɔrɔ ka kuma n'o ye fɛn min y'a kɛ ni bi misigi ti sera ka taa ɲɛfɛ Burkina Faso kɔnɔna na. Fo accompagnement ka sɔrɔ accompagnement ye mun de ye ça veut dire que baara ni dɛmɛbagaw tɛ yen a baara sugu se ka taa ɲɛfɛ parce que an ka gouvernement yɛrɛ exemple ta gouvernement yɛrɛ kan gouvernement bɛ se ka na ni projet dɔw ye projet ɲanama lo min bɛ se ka Burkina nafa mais a bɛ sɔrɔ tuma dɔ se yɛrɛ ti gouvernement fɛ ka se ka projet nin mɛnɛ ka di. Armel Ouattara ka fɔta la
Burkina Faso misigi ti taara ɲa k'a kɛ sababu ye ko an ka dugu yɛrɛ jonjo misigi tɛ ni an b'a kɛ ale ye misigi a n'a so dɛmɛbagaba ye. Musique bi bien parce que ni a basé te ka patrimoine kan ni i ka musique basé te n'a ma pas ɲanama sɔrɔ ka sigi ça ne peut que être du folklore a bɛ tɛmɛ a étape lo n'a tɛmɛna ni tendance musique lo a tɛ se ka san sɔrɔ. Bobo Julaso n'an ko an b'a filɛ cɛncɛn na misigi nagasilen don a kɛbagaw yɛrɛ fana olu bɛ maɲumantɔ ko la su ani tile. Abouakar Sissoko ale arrangeur ye studio b'ale bolo n'a y'o baara kɛ ni musiciens ye ale fɛ nin sababu nin bɔra an ka dɔnkilidalaw yɛrɛ kɛcogo la. Bobo ya mɔgɔw b'a fɔ ko wayi ko foyi tɛ musique la parce que olu yɛrɛ tɛ foyi don a la. Voilà, commerce lo ni ma foyi don i ka fɛn na i tɛ se ka foyi sɔrɔ i bɛ risque lo ta an bɛɛ ka kan ka risque ta mais Bobo yan yɔrɔ la an n'u bɛ sigi an n'u b'a arranger an n'u yɛrɛ b'a ye mɔgɔ si tɛ risque ta hali an bɛ sɔn min kɛ ka di artiste ma tuma dɔw yɛrɛ artiste tɛ se radio yɛrɛ la simple radio u tɛ se ka taa di radio la ama ya donc ça veut dire que olu yɛrɛ l'an bi déjà o yɛrɛ bɛ min kɛra. Yaya Ouattara ale ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen yala n'a ka balan ye ale ko lakanabaliya fana ye dɔ fara misigi tiɲɛ kan. N'i y'a mɛn ko n'an ka taa dulon kɛ o y'a sɔrɔ yɔrɔ sumanen don wala ni ɲasuma bɛ dugura dulon fana bɛ kɛ a répercutera caman an ka baarada nin kan. Nusnabil ale lɔnna dɔnkilila la Burkina Faso ale ko CDO ani CLIESBw bɔni olu ye misigi yɛrɛ tiɲɛ k'a nagasi ka baara gɛlɛya. Parce que fɔlɔ la cassette bɛ bɔ cassette bɛ feere CD bɛ bɔ CD bɛ feere bi na numérique nana ale bɛɛ tununa musique bɛ feere sisan sur internet les plateformes kan mɔgɔ caman fana do tɛ taa o plateforme kan ka taa musique san. Misigi bi Burkina Faso a kɛra nafatan baara ye bari minnu b'a kɛ o tɛ se k'o dara dumuni yɛrɛ sɔrɔ a la ni tun ye Alidu Wejara ko kumakan ye VOA Banbara tɔgɔra Bobo Julaso. Ni wagati na an segira kana Bamako an bɛna kuma mun de kan o ye sanfɛcɛlu ye ni o ye basketi ye dantɛmɛ wale minnu bɛ ta ka ɲɛsin a kɔnɔna la. Hukumu kɔnɔna la a ɲɛmɔgɔba Mali kɔnɔ ni o ye Maître Jean-Claude Sidibé ale ye cikan dɔ lase Siaka Traoré ale tun bɛ aw tɔgɔ la Siaka. Ka dantɛmɛ walew kɛlɛ minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnyana cɛnimusoya walew kofɔ basketi sanfɛcɛlu bunakun ka Mali la. Mali Basketi Fédération ɲɛmayaso ye sɛbɛn do labɛn minnu labatoli jagoya do basketi ɲɛmaw ma digilikaramɔgɔw ma supporterw ma fo ka taa se mɔgɔ da bɛ basketiko kuma na Mali la. A kunnafoni dira kunu tarata juin kalo tile 20 san 2023 Bamakɔ Mali Basketi Fédération ɲɛmayaso fɛ Maître Jean-Claude Sidibé. Mali Basketi Fédération ɲɛma ka fɔ la a bɛ waati bɔ Mali tun jatelen do jamana ye ni dantɛmɛ wale ninnu bɛ kɛ yɔrɔ min na. O de la hakilina in tara FIBA diɲɛ kurukara basketi ɲɛmayaso ka yamariya kɔnɔna na. A san bila filɛ nin ye an bɛ wuli ka jɔ de la diɲɛma bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ Mali basketi ale tɛ kɛnɛ min k'a fɔ ko maakɔrɔbaw bɛ taa cɛnimusoya walew ta ka ɲɛsin denmisɛnnin fitininw ma. Tiɲɛ don ma hakilila jugutigi dɔw olu bɛ se ka kɛ awa jama cɛ ma nka k'a dɔn k'a fɔ bi Mali formateur n'o ye degelikɛlaw ye ka taa fara dirigeant wa n'o ye ɲɛmaw ye maaw don maa minnu ni u bɔra du ladamuniw fana de kɔnɔ wa ka dɔn k'a fɔ maaw t'u ye maa minnu k'a fɔ ko olu bi cɛnimusoya wale ta ka ɲɛsin denmisɛnnin fitininw ma. De bonnes familles et que ce ne sont pas des pédophiles. A tun ka kan fɛɛrɛ ninnu ka sigi sen kan Maître Jean-Claude Sidibé ka fɔ la. An bɛ laɲini kɛ maaw fana fɛ u ka kunnafoniyaw layɛlɛn n'a kɛra maaw ma de e kɛra entraîneur ye supporter ye walima ka taa fara dirigeant kan maaw ma sɛmi don basket ko la ko i yɛrɛ nin waleya cɛjugu dɔ la a kibaruya ka da an gulo ka joona maa minnu fana bɛ yen n'u bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ ko ninnu na u ni dɛmɛni ka kan wa min ye kunnafoniya olu de kan ka latiri kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sabu kɛ ni ɲɔgɔnnasi walew n'a kɛra fana maaw da labila man di. Les langues ne se délient pas facilement. Sariya ninnu yɛrɛ lawaleyali daminɛna ka ban yɛrɛ Mali Basketi Fédération ɲɛma ka fɔ la Maître Jean-Claude Sidibé. Au niveau de la fédération, anw fɛ bi fédération kɔnɔ an gɛmɛ ka wuli ka jɔba dɔ sigi sen kan n'o ye sɛbɛn dɔ ye k'o bila sen kan min kɔnɔ n'an ko k'a fɔ basketikɛyɔrɔ kan ka kɛ kɛnɛ sanumaba de ye wa a kan ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min sugu k'o kɛ denmisɛnnin fitininw nɔfɛ cɛnimusoya sira kan clubw fo ka taa se ale formateurw ma cogoya min na bɛɛ bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ wuli ka jɔba kelen ye. Basketi Fédération ɲɛmayaso fɛ dantɛmɛwale ninnu kɛlɛli kama o kun ka se ka Basketi Fédération ɲɛmayaso dɛmɛ mɔgɔ 5 de b'a jɛkulu kɔnɔna na muso ye 3 ye. VOA Banbara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don.
Balmao awre ya famia ayeni de soro bi ka di awma anga foli be an kan bago be Mali kono ani Mali koka adama jara anga foli bi Ibrahim Chiro anga foli ba le fene Muallamin Traoré Misra anga foli ba fene adama jara ka bi bangonna ambi fo choro banyuma lasira Shakmar Chiro Modibo Dambele ale tumbe kuma baranina awni che aw kan ben shenwere Yeah.